Nigeria maramafɛntigi dɔw ye mɔgɔ 30 faga dɔgɔkun tɛmɛnen na dugu wɔɔrɔ la Nigeria jamana kɛɲɛkɛyan fan na ni balawu ale ni binkani o fanga bonyanen do kosɛbɛ polisiw ka laseli la. Sudan kɛlɛden cikan o mɛnna Sudan tilebiyan fan na tɛnɛnden sɔgɔmada fɛ wagatinin min na ka kɛlɛkɛma fadema 2 olu bɛ ɲɔgɔn na kabi sufɛla fɛ sigida mɔgɔw ka seereya la. Saridasulakaw an'u ka paramilitaires RSF olu ka kɛlɛ kɔni juguyalen do. Senegal jamanadenw kɔni bɔra dɔɔni k'u ka baara daminɛ ni tɛnɛndon in na wagati min na balawuba mun kɛra ani siran k'a fɔ ko ni gɛlɛya wɛrɛ mun kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen o ɲɔgɔnna kana wuli politiki sira kan jamana kɔnɔ. Burkina Faso jamana la u ka sɛgɛsɛgɛli kunnafoni di gafe événement ale datugura jamana fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ka kuma la ka sababuya kɛ ko a ma a ka jamana ka nafolo tɔrɔmɔɲɔ dɔ salen siraw kan ko a ma olu sara.